An minnu sɔgɔn bɛ Nef TV la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw sɔgɔn bɛ jamukan min na sisan o ye Maliba ye ni Maliba fɔra an bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya Maliba sɔrɔla mun fɛ an bɛnbakɛw an'an faw olu ka kɛwale ɲuman o de ye jamana in tɔgɔ yɛlɛma k'a kɛ Maliba ye ni waati laban ninnu na fɛn min o minɛ a da jɛngɛnna nka a ma bɔn Ala nana an sɔn jamana ɲɛmaa kuraw la minnu nana ni hakilina kuraw ye k'a fɔ ko Mali kura a baara bɛ kɛ cogo di jamukan in kɔnɔna na an bɛ maa wele maa minnu kunkolo b'u kan da la u bɛna walawalali kɛ anw ye Mali kura ale taasiraw kan o de hukumu kɔnɔna na bi an ye wele bila maa ma ni ale tɛ dɔwɛrɛ ye 17 millions de consommateurs o maa ɲɛmaa don ni a tɔgɔ ko Kajali Deka Jabate Kajali i ni yantuma an b'a ɲakuma an bɛ kuma di ma i bɛ foli bila Nef TV jama bɛɛ lajɛlen ma an lajɛba Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan mɛ Nef TV jama bɛɛ lajɛlen fo ka studio baarakɛlaw fo ka filɛlibagaw bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ Ala ka jamana basigi ayiwa Kajali an tɛna ko bila dagirinda la bari sabu an sigikun o ye ka kunnafoni di jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma e yɛrɛ ka association a nana cogoya min na a n'a sigikun ye min ye i bɛ se ka ɲɛfɔ an ye o kan janni an k'an da don babusenw na Ala k'an bɛn sababa ma association 17 millions de consommateurs sigira en 2018 précisément en mars 2018 mais association min na sigi ni mɔgɔ minnu ye bénévoles de don bɛɛ bɛ dama baara la mais ka fara ɲɔgɔn kan ka ko dɔ kɛ min bɛ se ka jama bɛɛ nafa o hakilina de nana ni 17 millions de consommateurs sigili parce que an nana ye k'a fɔ consommateurs ka situation ka gɛlɛn dɔɔni Mali la tɛ comme association wɛrɛw tɛ minnu bɛ a baara kɛ olu bɛ yen nɔ mais pour que toujours ka dɔ fara o fanga kan an ka consommateurs ka bien-être kosɔn o de nana ni 17 millions de consommateurs sigili hakilina ye ayiwa o bɔlen kɔ yen nɔ an bɛna ɲininkali min tɛngu la o tɛ dɔwɛrɛ ye yala a ka association sigi ni bi cɛ a ye wulikajɔ jumɛn kɛ walasa jamanadenw bɛ se ka balo sɔrɔ nɔgɔya la bon ni ko an ye wulikajɔ jumɛn kɛ est ce que o bɛɛ bɛna se ka fɔ yan bi ni n ko k'an b'o bɛɛ fɔ émission tɛ o couvert i b'a bɛɛ la kumabaw n'i y'a jateminɛ n'i ko consommateur mɔgɔ caman bɛ consommateur jateminɛ ka na kɛ dabalo dumuni mais alors qu'en réalité consommateur ça va au-delà de ça juste Mali indépendance ta waati minnu na je crois au 1960 mais kana do ère démocratique kɔnɔ o nana kɛ 91 wagati ninnu ka se 92 ma bon i bɛna ye association de consommateurs fɔlɔ yɛrɛ sigira o wagatiw de la n'a bɛ fɔ a ma ko ASCOMA min ye kɛlɛ daminɛ mais komi n y'a f'i ɲɛna n'i ko a consommateur mɔgɔ hakili bɛ taa da dunni de la mais en réalité fɛn caman b'o sanfɛ dɔwɛrɛw b'a la non a ka ca ni o ye o ye élément dɔ ye min b'a la mais n'i ko consommateur i ko c'est-à-dire que maa bɛ wari bɔ ka don fɛn o fɛn na i ka lafiya kama a bɛ fɔ bɛɛ de ma ko consommation. n'i y'a faamuya mobili la nɛgɛmafɛnw bɛɛ lajɛlen b'a la. exact non c'est-à-dire que loi yɛrɛ votera en 2015 par la grâce des associations et la volonté politique de l'État à l'époque 2015 loi votera une loi qui protège les consommateurs. La loi portant protection du consommateur a été votée, plus son décret d'application aussi a été adopté. Donc ça veut dire que l'association a jusqu'à ce que la loi arrête qui protège le consommateur. La loi a un décret d'application talendo. Bon, loi au Bakrouba, parmi les droits du consommateur, il y a le droit à la sécurité. Est-ce que tu vois? Le droit à la santé, à l'éducation, le droit au choix, à un environnement sain. Il y a plein de paramètres qui rentrent dans le droit. Il y a damne mina. Il y a consommateur. Oui. A ka hakɛ fɔlɔ o ye sécurité. Sécurité o tɛ lakana ko fɔ. Bien sûr. Donc i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye o la. Bon ni nana ta comment on appelle consommateur ka sécurité kan. Premièrement i bɛna a ye k'a fɔ consommation bɛ kɛ territoire mun kan o territoire kan ka sécuriser obligatoirement pour que le consommateur se sente libre. O ye kelen filanan sécurité bɛna boli jumɛn fana kan tuguni c'est que fɛn min bɛ bila a ka disposition na n'a ka kan ka consommer
il faut que ce truc-là soit sûr. Par exemple, un exemple dit c'est ça. Il y a au Mali là, concernant les produits alimentaires par exemple, qu'on vend sur le marché, toujours l'État est en réaction au lieu d'être dans l'action. Ça veut dire quoi? Ni fin de nana sa kabna fere malien il n'a pas boisson non ou bien fin d'eau mu bo kofe ka dun abe na kabna fere jamana duma mimi nana ye obetana ye agence nationale de la sécurité sanitaire des aliments na sera yi olu be a boro mo contacter pour voir na sur produit ka consommation ma olu be certificat duma olu bo d'état ka autorisation la tigima ka fere Mali marché kan même Mali reta a village n'a sɔrɔ a kaɲi n'a ma ɲi lajɛli mina se wagati min na n'a nana ye k'a fɔ ko ala k'an kisi produit in bɛ ka kɔlɔlɔ lase mɔgɔw ma o wagati de état bɛ wuli k'a sɛgɛsɛgɛ donc en ce moment i b'a fɔ ko état bɛ réaction la parce que normalement yanni k'a bila consommation de grande masse la en principe e kan ka se k'a lajɛ fɔlɔ si c'est propre à la consommation ou pas jan'a ka don jamana kɔnɔ jan'a ka don ka cari parce que sanction bɛ na. Donc, à quand la folona sur il n'y a pas de problème. Ni problème t'as là. En ce moment, il va la consommation là. Mais n'a pas la consommation et qu'après, on en a un problème là. Donc, on sera en ce moment dans la réaction. Bon, généralement, il va se rendre à Djamana, nous, boulot de camp. Principalement Mali, Aresinamo, boulot on est toujours dans la réaction. Autrement, chacun a d'autres qui l'intéressent, minga baranya chine douma. Chacun a d'autres minga baranya douma. Il faut que ANSA, Agence nationale de la sécurité sanitaire des aliments, ou agence IBI. Laboratoire national Beno, laboratoire national de la santé fana Beno. Olu be ka bara be olu fenuma. Laboratoire fana be munu nga bara be olu fenuma. Voilà. Aywa ni o temna ka boni lakana bora ino consommateur aka droit mu fana ye. Information. Ibna fait min san. Faut atiki ka fiye fait min do. Abe na fa min ye. Akanga be de nya fiye parce que ibni ga war de do la. Na be ma nya fo e nyana. Et tara sankata soro et bega minini au taladou et de perdu. Il y a famille. Donc obligatoirement le consommateur doit être informé. Ni au taraboué, le consommateur doit avoir la liberté de choisir. La liberté de choisir. Bon, nous, liberté de choix, il réduira trop. Il peut être le consommateur de courant avec tout mon reclin sacola. Mais du moment où il y a la liberté de choisir, il a le droit à l'éducation. Le consommateur doit être éduqué. N'a pas éduquer le consommateur. A te comme école kalane kodo. Mais e bina fait mindama ou la wala chokodi ou bara chokodi avec un award de féminin ou la wala chokodi et quand on y fait ou jagwe ka blasra ou utiliser chocolat c'est ka tona bo chokomina parce que abaka na folo de doigt. Maintenant, l'environnement, ni Sigida, environnement pour environnement, Sigida est Kobe, consommateur ka. Avec Sigida Mina. Allez au Sigida Mina, à te comme un quartier qu'on a ou bien du Goukélin qu'on a, mais Jamana est qu'on a là. Avec Mounou, il a droit à un environnement sain. Niveau environnement, c'est ça. Morodobna Miri, ko yoron noli de Kodon, il retourne de Kodon. Aujourd'hui, quand tu regardes les gaz à effet de serre, par exemple, ni la pollution, ça dégrade l'environnement, ça joue sur le consommateur, parce qu'il a santé de menacer l'eau constamment. On est d'accord? Donc ça, c'est un exemple que je peux vous donner parmi tant d'autres. Voilà. Donc, au élément d'amendement ou non, il y a un par exemple, et bien déplacement mounouké. Il y a santé au là. Donc tout ça, ce sont les droits du consommateur. Parce que tu as droit à la santé. Il y a droit, il y a droit de don quoi. Il y a Kenya soro quoi. Ça dit que Kenya soroli fin flado. Kenya so soroli ani Kenya barake bara. Au flabé quand on va sortir boulot koro à tout moment quoi. John Kanko est consommateur de ça. Et oui, jamana ka obligation de haut. Oui, État est obligation. Ça veut dire un État, c'est que Jamakulu doit benendo fin de mois, parce que territoire d'Okan. Avec faut mako État. Maintenant, nous nous nyama, ou nous devons gérer. Donc, ebena, nous nous nyama, ou nous de quand réponse apportée, problème ou n'a pas. Parce que ni problème té, nyama té c'est quoi.
donc o de y'a to n'i y'a mɛn ɲɛmaa da k'o y'a problème c'est k'a kan ka gagner quoi parce que ni problème tɛ yen e tɛ sigi ko ɲɛmɔgɔ i bɛ sigi problème de kama est-ce que i bɛ k'a faamuya donc olu bɛɛ bɛ relever ɲɛmaaw ka rôle de la n'i y'a mɛn ko loi bɛ ta sisan jɔn bɛ loi ta jamana ɲɛmɔgɔ tɛ yan jɔn kan ka loi appliquer jamana ɲɛmɔgɔ kelenw de don voilà donc appliquer baga olu de ayiwa ni an bɔra o yɔrɔ la an bɛna ɲininkali min tɛngu la o tɛ dɔwɛrɛ ye yala mun de kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ walasa ka dun ka fa o de ka gɛlɛn maliyɛn ma o ka se ka sabati n'i ye ɲininkaliw la o diyara n ye parce que anw yɛrɛ ɲɛ yɛrɛ n'a ka sɔrɔ a bɛ fɔ ko Mali ko c'est un pays agro-sylvo-pastoral o kɔrɔ ko sɛnɛ baganmara ani mɔni ni fɛn ninnu olu de anw taabolo yɛrɛ ye ka kɔrɔ toujours an kɔrɔbayara ni o hakilina de mais bi bi in na i bɛna sɔrɔ o hakilina ninnu u tɛ ka waleya olu tɛ ka waleya jusqu'à ce que aujourd'hui on peut parler d'une économie extravertie quoi c'est-à-dire Mali la i bɛ se k'a fɔ ko Mali économie yɛrɛ kalen don a kunkolo de kan quoi i bɛna sɔrɔ an bɛ min produit an t'o consommer an bɛ min consommer an t'o produit cogo di bon a jateminɛ par exemple n'i ye Mali ka production baw jateminɛ sisan i bɛ se k'i bolo ɲɛsin mun fɔlɔ ma i bɛ se k'i bolo ɲɛsin misali la kɔɔri ma par exemple an bɛ kɔɔri produit est-ce que an b'a transporter ayi an t'a transformer dɛ hali fili an tɛ se ka dilan n'an y'a dilan cogo n'an y'a produit cogo min na an b'a labɔ ten n'est-ce pas donc a bɛ taa kɛnɛma plus-value fɛn fɛn bɛ coton na an b'o bɛɛ perdre mais avant tun b'a sɔrɔ n'i ye coton produit ICOMA tun bɛ yen min bɛ tulu produit i bɛ taa sɔrɔ coton kolo la hali sisan kɔɔri kolo fana tun bɛ sɔrɔ mun bɛ bétail balo u b'a fɔ o ma ko turuto wa quoi la o tun bɛ u b'olu balo en même temps safinɛ fana tun bɛ produit mɔgɔw bɛ ko ni safinɛ min ye o bɛɛ tulu coton dérivé ye mais aujourd'hui n'an ye coton produit an b'a fɔ ko on a fait 100 000 tonnes an bɛ 100 000 tonnes ni cɛ an b'a labɔ. ayiwa n'i y'i ka kɔrɔfɔ faamuya e bolo jamana kan ka fɛɛrɛ de kɛ fɛn minnu bɛ sɛnɛ an fɛ yan k'u bayɛlɛma an fɛ yan ka a di jamanadenw ma o tɛ hakilina ye wa. bon o ye diyagoya de ye kɛ o ye diyagoya ye yɔrɔ min na parce que a bɛ fɔ o de ma ko développement intégré quoi ni ko ko bɛ développement promotion kɛ i bɛ taa n'a ye sira fila de b'i bolo komi an bɛ diɲɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ tɛ se ka wuru inventer tuguni o wuru dɔnnen don ka ban o i tɛ se k'o inventer tuguni donc soit tu adoptes une économie basée sur l'agriculture, soit tu adoptes une économie basée sur les services. Au fila de bɛ marcher. C'est-à-dire sabanan t'a la fɔlɔ pour le moment quoi. Alternative wɛrɛ tɛ yen. danfara jumɛn b'o fila ni ɲɔgɔn cɛ. C'est-à-dire que jamana dɔw bɛ yen nɔ u b'a f'i ɲɛna toujours ko développement tɛ kɛ dun ka fa kɔ quoi. N'est-ce pas? O tun ye hakilina dɔ ye min bɛ siɲɛ na a mɛnna kosɛbɛ. Donc mɔgɔ caman bɛ a ɲini ka production caman kɛ pour avoir l'autosuffisance alimentaire. O principe bɛ yen nɔ. Mais aujourd'hui fana i bɛna ye tuguni diɲɛ kɔnɔ jamanaw bɛ yen nɔ olu tɛ basé o kan olu bɛ basé service de kan i bɛ taa sɔrɔ olu ka jamanaw la c'est-à-dire on a les conditions sécuritaires qui sont réunies les conditions politiques sont stables fɛn caman bɛ yen nɔ min bɛ jamana basigi de telle sorte que c'est des plateformes financières mondiales c'est-à-dire banque baw bɛɛ bɛ yen nɔ de service baw bɛɛ ka siège bɛ yen nɔ de parce que on sait qu'il y a là une sorte de sécurité là-bas donc tout le monde s'en va là-bas pour créer son siège et travailler avec le monde entier. Donc leur économie n'est pas basée forcément sur l'agriculture, non. Mais dans les pays comme le Mali par exemple, avec tout ce que la nature nous a donné, c'est-à-dire Allah est fait min bédauma, nous l'adjé, ça n'a pas dans le cadre agricole quoi. Ça m'a fait dans le cadre agricole parce que au fil du Nigeria jusqu'à aujourd'hui, à mon secteur atlantique flow. Bon, ni an ye jamana ye ko politique a bɛ fɔ ma ko politique de développement ni o bɛ yen a ka ca la an bɛ nɔbɔ ko la mais malheureusement politique de développement de tɛ yen depuis 1960 fo bi il y a jamais eu une réelle politique de développement parce que an kungo yɛrɛ tɛ développement ye quoi an kungo ye fɛn wɛrɛ de ye bon o fɛn wɛrɛ ye mɔgɔ yɛrɛ t'o dɔn. I yɛrɛ da sera développement ma sisan e yɛrɛ bolo an kan ka mun de kɛ exactement walasa ka jamana développer. Aujourd'hui, pour qu'on se ka jamana développer, premièrement, il faut qu'on se ka jamana sécuriser flo. Ka doko ni jamana ye, a b'a ta no ka danya. O ya a bara ta ko folo.
bara tako flana mina bo jumɛn kan sisan o ye secteur agricole, ce qu'on appelle le secteur primaire. Parce que dans le développement, on a 3 secteurs, primaire, secondaire et tertiaire. Donc, primaire, on va trouver l'agriculture, l'élevage et la pêche. Ça doit nous amener à l'autosuffisance alimentaire. L'autosuffisance alimentaire, oui, jumɛn an yɛrɛ ka se ka dun ka fa sabati an yɛrɛ. Ayiwa Jabate min i ka kuma tigɛ nin yɔrɔ la hakɛ to bon an ɲɛ b'a la an ka jamana kɔnɔ an bɛ waati laban min na sisan maa caman bɛ yen nɔ sɛnɛ ni maa min bɔra village la ka na kalan na yan walima a nana fɛn wɛrɛ la duguba kɔnɔ o tɛ segin bilen kuma tɛ ka t'i ɲɛsin sɛnɛ ma sɛnɛ ko kuma tɛ se ka fɔ ye e yɛrɛ bolo k'an to o dɔnsen kan sɛnɛ bɛ se ka yiriwa an fɛ yan wa. Bon, la question c'est plutôt mun y'an bila o dɔnsen kan. Mun y'an se o ma. Kuma b'i bolo. Voilà, mun y'an se o ma. C'est ça la bonne question. C'est-à-dire que i bɛ taa sɔrɔ dans les années 1960 jusqu'à 68, il y avait une politique de développement. Mali tun b'a dɔn an bɛ fɛ ka bɔ min, an bɛ yɔrɔ min na, an b'a fɛ ka taa yɔrɔ min na, o tun dɔnnen don. Mais à partir de 1968 ka na bila 91 la, an tun t'a dɔn an bɛ taa yɔrɔ min na. Donc a ye na ni rupture ba dɔ de quoi. Mais i bɛ taa sɔrɔ 68 a ma k'an ɲɛna mais tarikuw bɛɛ b'a yira k'a fɔ Mali ye accent bila agriculture kan kosɛbɛ par la création aussi de beaucoup d'usines de semi-industrie quoi. Industrie caman créera. Mais n'i taara sisan togodaw la hali sisan i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw bɛ sɛnɛ kɛla ni daba de ye quoi. E bɛ ka faamuya an bɛ ka taa 22e siècle la quoi. Hali sisan mɔgɔw bɛ daba kɛla sɛnɛ kɛla ni daba de ye quoi. Donc ça marche pas. On est dans un pays sahélien quoi. Sahélien et continental. Donc au lieu de mettre l'accent sur la mécanisation de l'agriculture, on met pas l'accent sur ça quoi. Et puis on va dire qu'il faut qu'on produise assez pour satisfaire les besoins extérieurs. Besoins extérieurs c'est pourquoi chaque année a fini ko Mali ni tonaka séné en coton quoi. Ni na fara ko Mali est deuxième je pense en riz en Afrique quoi. Mais le problème de l'anga sogoula quoi. Tu comprends? C'est pourquoi on a fait une politique de développement quoi. C'est-à-dire on a même produit en magoto là. Ya famia en magoto munale en mode produit. Tu comprends un peu? Donc c'est ça. Et ce qui concerne le développement intégré du Mali, on est obligé de passer par l'agriculture quoi. Parce que nature de rien son ni fleuve n'yama fly déjà office du Niger irait dans toute l'Afrique quoi. Office du Niger no o labarala a ɲɛma yala a bɛ se ka maliden bɛɛ ta solution yɛrɛ t'a la yɛrɛ Mali dɔrɔn tɛ dɛ office sigibagaw ka hakilina tun ye ko ça va être les greniers de l'Afrique de l'Ouest office sigibagaw ka hakilina tun y'o de les greniers de l'Afrique de l'Ouest mais an bɛ yɔrɔ min na hali bi 60 ans après l'indépendance an ma se ka 50% exploiter à la fɔlɔ quoi. Donc tu comprends ni ko politique de développement tɛ maintenant ni à côté de l'agriculture élevage bɛ yen nɔ de quoi. C'est-à-dire que les produits agricoles voilà élevage kɛrɛfɛ baganmara bɛ yen nɔ de quoi. Parce que minnu bɛ sɛnɛ olu fana bɛna kɛ complément alimentaire ye k'a di baganw ma quoi. Dans les années 80 avant 91 quoi i tun bɛna ye Mali yɔrɔ caman na u b'a fɔ yɔrɔ dɔ ma ko gourgoutière quoi. I y'a faamuya partout dɔw don baganw bɛ taa balo yɔrɔ min na quoi. Ji bɛ sɔrɔ dumuni bɛ sɔrɔ k'a d'u ma quoi. Donc k'u engraisser et tout on avait de la viande de bonne qualité à moindre coût. Mais aujourd'hui sogo kilo bɛ joli la quoi. Parce que tu vois il y a pas de politique quoi mais k'a f'i ye cogo min na o de don quoi. Politique de tɛ yen. Aujourd'hui Mali misiw bɛ taa lamara je pense Côte d'Ivoire ils font des mois là-bas parce que Ivoiriens sera ka parcours créé où on peut aller les nourrir là-bas tranquillement. Après u bɛ segin ka feere an yɛrɛ ma Mali la yan nɔ quoi. À un prix où on se plaint. Salon la sini je sais plus il y a eu la crise de la viande. I bɔra a kalama. Où les syndicats de bouchers étaient à côté tirés avec l'État par rapport à la question. Et là, les bouchers, c'est-à-dire finalement, ils ont fait des gros efforts pour que c'est ce qu'on dit, mais avec la subvention de l'État qui s'est arrêtée très très rapidement. Au donné budget, boucher montera que cela là de badadon. Parce que subvention me proposée au Yéwi sur au bazooka. Et puis après, on voit que l'État n'a pas. Bon, subvention nous m'a au marteau quoi. Il faut que l'État de Nordou, parce que avoir beau te mettre même au boulot fait. Mais boucher chamaye ce qu'on est ce que tu voulais faire et puis après ça va pas il n'a pas pu rembourser l'argent ou datuna.
Tu vois un peu. Voilà. Aywa i kɔni bɔra ka histoire yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fɔ an ye an ka jamana a kun bɛ cogoya min na kɔrɔlen nka an bɛna kuma an bɛ yɔrɔ min na ko sisan an ɲɛ b'a la k'a fɔ fɛn caman sɔngɔ yɛlɛlen don an bɛ sunkalo de kɔnɔna na nka mun nana ni fɛn sɔngɔ yɛlɛli ye i bɛ se k'o fɔ an ye. Bon au cas non, c'est-à-dire comme 91 ninnu tɛmɛlen kɔfɛ Mali nana charia ta ka économie libéralisée quoi. On va faire quoi économie libérale. Bon économie libérale système kɔnɔna la jamana jɔyɔrɔ ka dɔgɔ a la quoi. C'est-à-dire que opérateurs de bɛ t'u ka fɛnw ta ka na n'a ye k'u ka prix fixé k'a feere. I bɛ ka faamu. État y'i sen bɔ a la quoi. Bon Jabate fo ke n ka nin yɔrɔnin fɔ yɔrɔ jamana ɲɛmaaw fana bɛ exonération n bɛna o n bɛna tɛmɛni kɔrɔ n'i y'a mɛn i bɛna a exonérer c'est que a libéraliser len de don i bɛ ka faamuya a bɛ fɔ o de ma en français facile ko complot d'état quoi. Jamana ka bɛnbɛnbɛn yan. Voilà jamana ka bɛnbɛn kɛ k'a ɲɛsin jamanadenw ma quoi. Voilà, exactement. A yɔrɔ walawala. A bɛ ten ni plus ni moins. C'est-à-dire que sisan Mali la n'i y'a mɛn ko exonération chaque fois a bɛ fɔ ko exonération kɛra mais exonération résultat o ye augmentation des prix de ye quoi. Mun bɛ na n'o ye n'a fɔra ka exonérer i b'a sɔrɔ dɔ bɛ fara prix kan parce que on a libéralisé le commerce. État ye disposition kura minnu ta sisan c'est que commerçant bɛɛ bɛ se ka na ni minɛn ye. A ko bɛɛ kana bilalen don a ka di cogoya min na voilà i ka wari b'i kun i bɛ taa ta ka na o tɛ wa. O y'a fɔ cogo ye mais o t'a kɛcogo ye dɛ. A tɛ kɛ ten. Ayi a bɛ fɔ ten de donc normalement ni bɛɛ bɛ se ka na ni minɛn ye ça veut dire que minɛn bɛ caya sur le marché o sisan ne taara sisan k'i bɛ taa fasade san téléphone fasade san i b'a san joli ou bien i bɛ taa fɛnkɛ san comment on appelle fɛn bɛ bila écran sanfɛ 200. voilà mais fɔlɔ joli don. Fɔlɔ a kun bɛ taa 600 800 fo 1200 o bɛɛ tun bɛ fɔ a la o mais sisan mɔgɔw baden bɛ na ni a ye o ani écouteur ni fɛn i b'a san 150 200 ainsi de suite parce que mɔgɔ caman bɛ don n'a ye ni mɔgɔ caman bɛ don n'a ye exactement mun bɛ kɛ ça joue sur le prix parce que il y a une concurrence et le consommateur a le choix. On est d'accord. Maintenant dans ce système de commerce libéral a bɛ fɔ cogo min na c'est que bɛɛ ni fɛn bɛ bolo e kan ka se ka na ni marchandise ye ka n'a feere jamana kɔnɔ nɔgɔya la jamanadenw ka choix kɛ n'a sɔrɔ e ta de ka nɔgɔ b'a san e fɛ ni ne ta ka nɔgɔ b'a san ne fɛ mais a fɔcogo la a kan ka nɔgɔya de la s'an ma o mais pourquoi a tɛ nɔgɔya la s'an ma parce que toujours est-il dit que a bɛ fɔ cogo min na a tɛ kɛ ten o i bɛna sɔrɔ mɔgɔ damadamaw de bɛ yen exonération bɛ mɔgɔ minnu bolo a bɛ fɔ u b'a fɔ min ma ko exonération u b'a di mɔgɔ damadamaw de ma minnu bɛ taga fɛnw ta ka na n'a ye n'u nana n'a ye c'est eux qui contrôlent le prix et l'État ne peut rien faire o de y'a dabalibama yɔrɔ ye quoi. Nka n'i y'a faamuya jamana bɛ dɛmɛ kɛ mɔgɔ minnu ye walasa fɛn ka nɔgɔya jamanadenw ma nka jamana tɛ se ka ko bɔ olu ta la ne m'o yɔrɔ faamuya dɛ. Bon ni intérêt fila ɲagamina ɲɔgɔn na a bɛ gɛlɛya quoi. c'est à dire que jamana ye jamana ye commerçant ye commerçant ye consommateur ye consommateur ye fo ka nin saba bɔ ɲɔgɔn na quoi. mais ni commerçant ni jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛn donna ɲɔgɔn kɔnɔ a bɛ na ni gɛlɛya ye consommateur ma parce que e tɛ se ka par exemple sukaro bɛ joli la bi 130 je pense officiellement État ka prix officiel o de 130 on est d'accord mais yanni nin waati in cɛ je pense que sukaro kilo o tun bɛ 100 de la quoi. il y a un an un peu moins d'un an sukaro kilo tun ye 100 de quoi. mais aujourd'hui on est à 130 au lieu que État k'a concentré pour que sukaro kana 100 la nɔ la État b'a fɔ an ɲɛna de ko ayi an bɛ fɛɛrɛ tigɛ pour que sukaro kana dɛsɛ sugu la. i y'a faamuya DGCC ka communiqué laban ninnu bɔra ce n'est que ça ka fɛɛrɛ kɛ sukaro kana dɛsɛ sugu kɔnɔ nɔnɔ kana dɛsɛ tulu kana dɛsɛ dɛsɛli ni sɔngɔko kuma kelenw tɛ o ni fila bɛɛ bɛ consommateur nafa mais kuma kelen tɛ que le marché soit correctement approvisionné minɛnw ka sɔrɔ sugu kɔnɔ normalement mais a ka sɔrɔ prix fana na min bɛ consommateur arrangé voilà mais DGCC tɛ kuma prix kan dɛ olu b'a f'i ɲɛna ko ayi ko diɲɛ de ka gɛlɛn sisan est-ce que diɲɛ gɛlɛya y'an ka gɛlɛya. Ayiwa u kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Ukraine kɛlɛ ani fɛn caman o nana kɛ sababu ye nin waati laban in na
ko fɛn ka gɛlɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen de fɛ e ka fama ye mun y'o la bon ni bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ yɔrɔ la Ukraine ka kɛlɛ la e Ukraine ye ka Mali tɔgɔ fɔ ayi munna Mali tɔgɔ fɔ parce que a jirala k'a fɔ ko fɛn jɔn y'a jira ko fɛn caman bɛ bɔ jɔn y'a jira i n'a fɔ farimugu ko a fanba bɛ bɔ mais nin bɛɛ ye fɛngɛ dɔ de ye dɔrɔn k'a f'i ye mon cher c'est à dire que farimugu o tɛ bɔ bled la e bɛ se ka an sɔnko zone ninnu ta mais n'i bɛ Mali dɔn an man ka bled kuma fɔ ko Ukraine i y'a faamuya nous on ne doit pas parler de ça parce que o possibilité b'an bolo yan a fɛn bɛɛ bɛ yan o de y'a to n y'a f'i ye kuma daminɛ la n ko l'économie est extravertie an bɛ fɛn min produit an mago t'o la an mago tɛ mun na an b'o de produit n y'a f'i ye n ka kuma daminɛ la o c'est à dire que Mali potentialité b'a permettre ka blé sɛnɛ fo mer fo ka exporter Maliens b'o dɔn o yɔrɔ bɛ yan o bɛ yan kɛ au nord c'est au nord Mali nord la o bɛ yen o dɔnnen don ça c'est connu i bɛ ka faamu min ye an yɛrɛ ka dabalo tɔw ye i y'a ta ɲɔ o malo o fɛn bɛɛ tout ça c'est à dire Ala ye Mali sɔn de quoi i bɛ ka faamuya mais ni kuma dɔ f'i ye n bɛ segin a kan tuguni politique de développement de tɛ yen an bɛ fɛ ka taa ɲɛ sira min na o de tɛ yen an bɛ taa cogo min na o tɛ yen an bɛ taa waati jumɛn o tɛ yen i bɛ ka faamuya bon ni nin saba ma dafa dɔrɔn tagali yɛrɛ bɛ gɛlɛya quoi ne hakili la ministère dɔw sigilen don a kama walasa ka se ka jamana yiriwa sɛnɛko yiriwa o ministériso bɛ yen développement o bɛɛ lajɛlen bɛ yen bon n'i ko politique de développement tɛ yen a fama man di dɛ i bɛ se ka walawalali k'a ye bon bamanankan ɲuman yɛrɛ la a bɛ fɔ min ma ko développement o de ye ka comment on appelle ça bamanankan na l'amélioration des conditions de vie quoi ka yiriwa ka sabati bon d'accord ni ka yiriwa sabati quoi bon ni o de don i bɛ taa sɔrɔ o ye a tubabukan nɔgɔmani ye quoi mais n'i y'a ta un peu plus scientifiquement i bɛna sɔrɔ indice dɔw de b'a la quoi indice dɔw de bɛ yen k'a fɔ par exemple n'i ko ko jamana ka développement na ko il a atteint l'autosuffisance alimentaire ça veut dire a bɛ nombre de tonnes dɔw sɔrɔ a yɛrɛ ka jamana bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ balo la quoi i bɛ se yɛrɛ kɔrɔ o dɔrɔn tɛ mais i bɛ taa sɔrɔ hali ka fond de souveraineté bɛ yen nɔ i ka balo kan quoi voilà jiginɛ bɛ yen o falen don tewu par exemple aujourd'hui sukaro bɔrɔ c'est entre 30 000 32 000 an t'o kɔnɔ bi yan qualité dɔ ye 30 000 ye qualité dɔ ye 32 000 ye mais i bɛna sɔrɔ état yɛrɛ ka stock fana bɛ yen nɔ quoi en cas de rupture sur le marché état b'o bɔ quoi i n'a fɔ par exemple voilà OPAM tun b'o rôle façon ninnu jouer donc état b'a san l'office des produits alimentaires du Mali état b'a san k'a stocker o ye garantie de souveraineté dɔ de ye quoi donc ni a gɛlɛyara wagati min na commerçants b'a gɛlɛya n'a bɛ ka tunu commerçants b'a gɛlɛya i n'a fɔ période soudure kɔnɔna la n'o kɛra sisan état b'o labɔ ka to prix bɛ stabiliser quoi sur le marché ni jamana ɲɛmaaw ye o labɔ sisan o ni jagokɛlaw bɛ taa sama u ni ɲɔgɔn cɛ sugu kɔnɔna na walasa jamanadenw ka sɔrɔ lafiya sɔrɔ maintenant ni état y'i sen b'o la k'a to commerçants bolo non complot mana donc c'est que état agent dɔw de bɛ fɛn dɔ sɔrɔ a la commerçants bɛ fɛn dɔ sɔrɔ a la sinon ça profite à qui d'autre pour consommateur kɔni tɛ o jamanadenw olu ayi a tɛ ka profiter olu ka profite a la o olu ka souffrance dɔrɔn de don commerçants bɛ fɛn sɔrɔ a la mɔgɔw fana bɛ yen minnu kan ka commerçant ninnu kɔlɔsi mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ a exonération ko kuma ninnu na olu de bɛ fɛn sɔrɔ a la sinon consommateur tɛ o ni consommateur de don ale ka problème ye fɛn kelen dɔrɔn de qualité ka kɛ ɲuman ye sɔngɔ ka jigin ni fila si tɛ consommateur bolo voilà ayiwa monsieur Jabate an bɛ tɛmɛ ni kɔrɔfɔ ye bon n'a fɔra k'e ka kuma sisan e yɛrɛ bolo fɛɛrɛ jumɛn ni jumɛn de kan ka tigɛ walasa malidenw bɛ se ka lafiya balo sɔrɔ cogo la cogoya min na bon n y'o f'i ye kuma daminɛ la o wuru tɛ ka inventé tuguni o i y'a faamuya la wuru la an tɛ n'o inventé tuguni o fɛn minnu kɛra mɔgɔw y'o ye fɛn minnu bɛ se ka kɛ mɔgɔw b'o dɔn quoi diɲɛ développélen don bi kojugu i y'a faamuya fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ girin-girin fɛn dɔw kan bi olu ka nɔgɔn trop donc office Niger min b'an bolo a bɛ komi ni aljinɛ d'an ma quoi avec le fleuve Niger et le fleuve Sénégal quoi c'est-à-dire ni fila ye chance ba de ye Mali bolo pour développer l'agriculture quoi an mago bɛ culture modèle o modèle la an bɛ se k'o kɛ quoi ça c'est mɔgɔ tɛ se k'o sɔsɔ quoi
Bon, maintenant, il y a aux productions que IRF non, déjà, ça c'est la base, quoi. Après ça, maintenant, il faut aller à la deuxième étape, ou les transformations, quoi. C'est-à-dire essayer de transformer ce qu'on peut transformer sur place. Avant l'exportation. Voilà. C'est-à-dire il faut arriver d'abord à produire massivement, quoi. C'est-à-dire dans un premier temps, un office du Niger, par exemple, haute valeur du Niger, officerie. Tu vois, il y a plein d'opportunités, hein, qu'il faut mettre en valeur. Opportunités en valeur, faire en sorte que ce n'est pas qui peut attirer les gens. Il y a fait que je nous manana te segin quoi. Mais tu sais que parce qu'il y a rien. Tu vois, il peut mon équerre. Il faut non, mais tu t'as d'abord de ta cause Sénégal qui britunia. Pendant 20 ans ebola, au Sénégal mais faire bologane. Et bien il bureau que aujourd'hui on parle de 22 millions de Maliens, je pense. Moi il faut là 22 millions de Maliens. C'est 22 millions de bouches à nourrir là. Donc c'est pas avec l'agriculture traditionnelle encore qu'on peut arriver à ça. Le président paie à son âme ATT. ATT avait initié la mécanisation de l'agriculture avec des tracteurs et tout ça. Ibeka était venu à un moment, il avait essayé de continuer. Bon, t'as au niveau de projet là. Mais il faut aller vers ça, quoi. Mécanisation. Il faut aller à la mécanisation forcément. Exactement. C'est pourquoi j'ai dit il n'y a pas de politique de développement. Le développement est hakilna dode quoi. Hakilna mindo na tara faut ta boama quoi. Il t'a sur toi vous jamana nasa ni jamana be marani hakilna muni il va sur hakilna belebele ou bala. Présenter ce que nous fallait quoi. Il va faire présent tu es élu pour un mandat de 5 ans quoi. Nous il y en a peut-être d'ores frère nous manière fana avec dans quel ima quoi. Mais jamana ka développement politique et tu sais qu'on boit mao. Car faut par exemple il y a une tonne de riz de quai. Ça vrai il faut qu'on a 2 tonnes de riz qui est présent on a qu'à les bas faut quoi et quand une tonne on a ta d'or là il est quoi. Tu vois. Mais dans les pays africains généralement pas sur le coup façon de béquet quoi. Tu comprends? Donc on a fait une politique de développement mota famo. C'est-à-dire que la population de 22 millions d'habitants, ça va amener 20 combien de millions? On a besoin de Jolie, Djila, Corona, Srala, Dotrosola, transport là, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc on les évaluer. On les évaluer des cadons en marobna C, Nini, et ça n'attend nous. Donc, Bibina, est-ce qu'on a besoin de satisfaire? Non. Donc il faut travailler à satisfaire d'abord nos propres besoins aujourd'hui et faire des prévisions ou sinon des projections sur l'accroissement de la population sur 2 ou 3 ans, 5 ans. Ou des politiques de développement. Bibi na mo jolbe courant jenimalla. Abonné jolbe. Ça va abna kay joli. Ou des politiques yo. Nya famia ka yoro jan laje. Mais forcément. Ni na sira bo, kana jatemne ko mo mimbe ka sira fitini. Mais forcément, ça dit que ni pon savana sera là c'est ça. Pon savana santé be damne domina. Anabeta ban domina. Mais population doublera au là. Donc aujourd'hui sera dogara ka sera maban. Il y a c'est ça une politique de développement. C'est-à-dire il faut prévoir qu'à barake qu'à béni à hacker quoi. Donc on a office du gerbe romnabi, on a faire des ko do bala quoi. À choko bela. Ko do bala choko bela et nano do bala maintenant petite unité de transformation. C'est-à-dire que c'est quoi. Aujourd'hui ce qu'on appelle les produits manufacturés, il t'a sur Mali c'est carré au quoi. C'est-à-dire que les produits manufacturés, produits nous glanent industrie bas demandé. Voilà, nous industrie bas demandé. Voilà. C'est les produits manufacturés, mais on est obligé d'exporter les produits à l'état brut quoi. Même misal d'Odima par exemple. Ministre bien non, disons. Ministre bien sera Michi nous fera mal pour sa consommation. Finalement, on va exporter au Sénégal. On a dit que Mali abattoir est normal quoi. Tu comprends? Mais au lieu qu'un abattoir blanc normal, on va que mangan et c'est ça. Ministre fait pour non. Ministre qu'on a abattoir de Johannes mais normal quoi. Il y a un clinataya.
c'est-à-dire que u b'a bɔ Mali la an de ka misi don mais u bɛ taa faga Sénégal de parce qu'ils trouvent que olu ka condition ka fisa n'anw ta ye et puis ils sont plus sur le plan sanitaire c'est mieux que ce que le Mali propose au lieu de se mettre au niveau non on passe par des critiques i bɛ ka faamu bon pour te dire que o tɛ abattoir dɔrɔn ye bon il y a plein de trucs qui nous échappent comme ça a bɛ fɔ minnu ma ko ka plus-value créer produit kan c'est-à-dire que n'i ye par exemple ɲɔ caman sɛnɛ sisan i n'a ɲɔ conditionné o conditionnement ye jumɛn i n'a kɛ bɔrɛ kɔnɔ ou bien k'a dakala a n'a transporter ka taa yɔrɔ dɔ la a n'a yɛlɛma ka kɛ mugu ye yɔrɔ dɔ la ainsi de suite ainsi de suite donc il y a des étapes que nous devons maîtriser mais an bɛ fɛnw produit cogoya min na à 80% a bɛ taa ten donc plus-value min b'a la an b'o bɛɛ perdre il y a faamuya donc ça c'est un manque à gagner pour nous non seulement la production est insuffisante mais an kan ka se ka minnu fana rentabiliser a kɔnɔ an b'o fana perdre tuguni quoi m'a dɔn ni bɛ ka si je me fais comprendre quoi voilà o ye par exemple n ye exemple min di ma sisan fɛngɛ kan sogo kan avec la MINUSMA mais hali sini Mali bɛ sogo misi gɛn sen kan ka taa feere Sénégal ou bien donc n'an y'a feere Sénégal sisan sogo golo cornu gere ninnu ni fɛn ninnu an t'o si bénéficier tuguni an tɛ se ka baara k'o si kan tuguni quoi tu vois parce que an b'a feere a sɛnɛ kan quoi a banna k'o wari minɛ dɔrɔn k'an kɔ don c'est tout e yɛrɛ bolo n'an y'a fɛngɛ yan an bɛ golo sɔrɔ mais o ye diyagoya de ye o de y'a to politique y'o de ye o politique ye o de c'est à dire que t'a dɔn b'a f'i ɲɛna tuma n'i ko sisan ko bon tu veux faire une politique agricole au Mali ça veut dire quoi ça veut dire que an b'a fɔ ko bon Mali bɛ fɛ ka a yɛrɛ ta ou bien Mali b'a fɛ ka baaraw sigi sen kan walasa k'an ka dun ka fa sabati dun ka fa sabati bɛna bɔ ni fɛn saba de généralement o ye ɲɔ ni malo céréales an b'a fɔ cogo min na bamanankan na fɛn an ka dumunifɛn ninnu ɲɔ les céréales quoi ɲɔ malo ni keninge ninnu wala alikama fɛn olu ye céréales ye bon olu kɔfɛ i bɛna ye jɛgɛw ni sogow ni fɛnw olu fana bɛna a kɔnɔ quoi parce que olu bɛɛ ye dumuniko hakilinaw de ye donc f'anw k'a dɔn anw bɛ se ka baara kɛ dugukolo hakɛ joli kan kelen hectare joli b'an bolo an bɛ se ka mun aménager an bɛ se ka joli aménager ɲinan san wɛrɛ bɛ se ka kɛ joli yanni san 5 cɛ an b'a fɛ ka 1 million d'hectares de kɛ o de ye politique ye ayiwa waati b'a la ka koron an bɛ fɛ ka nin bagan hakɛ de b'an bolo an bɛ fɛ ka se nin bagan hakɛ fana na yanni san 5 in cɛ ni ainsi de suite o de ye politique ye donc o kɔnɔna la sisan dérivé fɛn fɛn bɛ sɔrɔ o produit fana na tuguni k'olu bɛɛ analyser k'olu structurer k'olu baarakɛminɛnw fana n'a bɛn pour que ni o baaraw sabatira dɔrɔn directement o baarakɛminɛnw bɛrɛlen don olu bɛna mɔgɔ wɛrɛ fana ta baara la ka produit kuraw fana créer min tɛ produit fɔlɔ yɛrɛ ye pour l'exportation et la commercialisation mais aujourd'hui Mali bɛ fɛn o fɛn consommer an b'a bɛɛ importer a bɛɛ ka bɔ n'a bɛɛ ye fɛn bɛɛ an bɛ fɛn min consommer a bɛɛ bɛ bɔ kɔfɛ de tout fɛn dɔ fɔ n ɲɛna kɛ min tɛ bɔ kɔfɛ ka dɔgɔ fɛn kelen fɔ a tɛ yen o fɛn bɛɛ bɛ importer de donc o de ye économie extravertie o donc l'État a fait en sorte que les commerçants prennent en otage les consommateurs donc eux ils vont aller acheter tout ils viennent nous imposer leur prix et leur qualité a ka di ye a man di ye o de don quoi tu ne peux rien faire quoi i y'a faamu ni État ka complicité t'a la a tɛ se ka kɛ quoi don min na il y a 10-15 ans je sais plus Orange yani Orange kana an fɛ yan nɔ Malitel tun tɛ yan pisi tun bɛ joli la pisi a wari kun ka ca dɛ 30,000 an sera yɔrɔ dɔ la a kun cayara dɛ caya yɛrɛ dɔrɔn tɛ i t'a ye yɛrɛ kuma tɛ ka san parce que tu n'avais pas le choix réseau kelen tu n'avais pas le choix donc aujourd'hui Orange est arrivé tu as le choix pisi nana joli la a réseau ko bɛ cogo di sisan a réseau ko fana bɛ cogo di sisan Telecel fana nana fara kan opérateur wɛrɛ fana bɛ ka donda ɲini tuguni donc pour te dire que tant que le consommateur a le choix ça influe sur le prix mais tant que le consommateur n'a pas le choix c'est un problème pour la qualité waati sera ka ban donc an bɛna kɔrɔfɔ labanw d'i ma aw minnu ye association ye consommateurs ka association ye yala aw ka rôle ye jumɛn ye yala aw fana bɛ ka jɔ aw jɔyɔrɔ la wa jamanadenw ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ yala aw bɛ ka jɔ aw jɔyɔrɔ la bon n bɛ se k'a fɔ k'an bɛ ka jɔ an jɔyɔrɔ la n'an tɛ ka jɔ an jɔyɔrɔ la san b'a sɔrɔ an ye baara in dabila premièrement f'i ka faamu ko baara in ye bénévole baara de don quoi i b'a kɛ sara t'a la
sara t'a la an ka association ninnu sigikun ye ka mɔgɔw kunnafoni k'u labɔ kow kalama k'u bilasira c'est-à-dire que sensibiliser informer et protéger les consommateurs donc association des consommateurs dayɛlɛ créer ni bi cɛ baara caman kɛra dɛ mais sanjikɔrɔ waati tɛ dɔn mɔgɔ caman de b'o fɔ ko association des consommateurs ninnu k'aw tɛ foyi la yen nɔ cɛ wɛrɛ ko aw tɛ foyi de la yen nɔ mais n bɛ ne ɲininka kuma kelen na sisan bi bi na unité téléphone unité a bɛ joli la unité kɔni a da ka di kosɛbɛ a da ka di tɛ sa n k'a bɛ joli la unité kelen yɔrɔ t'a da dɔn ayi voilà bon maintenant on parle de beaucoup de choses ka sɔrɔ an t'a dɔn maintenant on fait des constats que nous on n'a pas constaté o de fana ye maliyɛn ka problème ye quoi an da bɛ kuma la an tɛ min ɲɛdɔn bon an bɛ an yɛrɛ kɛ fɛn dɔ an b'a kɛ i n'a fɔ an bɛ fɛn dɔ kalama ka sɔrɔ i t'a kalama mais n bɛna misali suruman dɔ d'i ma i hakili bɛ to min na joona joona sisan opérateur taxera pour la question des répondeurs qui l'a fait jɔn y'a kɛ association des consommateurs tɛ yan ou bien o tɛ baara dɔ ya o ye dɔ ya d'accord i bɛna sɔrɔ fɔlɔ nin yɔrɔ in na n bɛ ASCOMA mɔgɔw fo kosɛbɛ parce que ASCOMA mɔgɔw yɛrɛ ka wuli ka jɔ a ye mɔgɔ caman ɲɛ yɛlɛ fɔlɔ fɛn dɔ tun bɛ kɛ buru la u b'a fɔ ko gluten ASCOMA mɔgɔw ka kɛlɛ y'a to a bɔra buru la a ma diya dɛ mais a bɔra la parce que ce n'est pas bon pour la santé ça profite aux producteurs mais pas aux consommateurs i bɛna sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu kun ka pension bɛ sara tous les 3 mois wari man ca mais tous les 3 mois de a bɛ sara grâce au combat de l'ASCOMA encore que je félicite olu bɛ sara sisan par mois o de ka faamuya aujourd'hui n'i ye 17 millions de consommateurs yɛrɛ ta an ka création ni bi cɛ je peux dire que fɛn dɔw kɛra parce que mɔgɔ tɛ se ka da i la ten quoi o ka gɛlɛn i y'a faamu donc aujourd'hui au niveau de l'État on a beaucoup de partenariats on accompagne beaucoup de choses pour que mɔgɔw ka dɔn min don k'u hakili lakunu fana ka bɛn ni consommation yɛrɛ hakɛw ye quoi voilà ayiwa an bɛna kumakuncɛ kuma d'i ma n'a fɔra k'i ka kumakuncɛ kuma fɔ malidenw ye e bɛna mun fɔ bon ni kumakuncɛ kuma don n b'a fɔ malidenw ye an bɛ yɔrɔ min na komi bi fɛn bɛɛ ka gɛlɛn tout le monde voit ça mais u ka da la fana k'a fɔ ko pour que fɛnw bɛ yɛlɛma fo malidenw yɛrɛ de ka wuli ka jɔ quoi c'est à dire an bɛ don min na komi bi ala ye min k'an ye ka ca jamana caman bɛ yen an ma k'o ye donc an ka wuli an ka baara kɛ n'an bɛ baara kɛ an b'o tɔnɔ sɔrɔ quoi k'a fɔ an ɲɛmɔgɔw fana ye u k'a bila u kunna ko association baara tɛ syndicat baara ye quoi k'a fɔ ko ni fɛn dɔ don dɔrɔn a bɛ bɔ ka kari kɔnɔna minɛ a bɛ taa jɛnbɛ fɔ a bɛ gabakurun fili l'association n'est pas comme ça mais on propose quand on propose olu fana kan ka se k'o lamɛn quoi parce que an fana n'an hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ o an n'an hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ c'est à dire que jamanajɔ la bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don quoi don dɔ la a bɛ kalifa dɔw de la aw bɛ kɛ dɔw ɲɛmɔgɔ ye quoi maa bɛ kɛ minnu ɲɛmɔgɔ a tɛ komi olu si tɛ fɛn kalama quoi ya donc a ka fisa an ka to ka ɲɔgɔn lamɛn ka ɲɔgɔn bilasira parce que bɛɛ jɛ fɛn de don quoi donc an bɛ don min na komi bi Mali ka gɛlɛya o ye gɛlɛya dan ye nka ni jamana y'a jɔ a jɔyɔrɔ la a ka ca la jamanadenw b'a nɔ ye quoi ala ko tɛ kira ko tɛ mɔgɔ ko don quoi parce que an bɛ don min na bi u kɛlen don ka jamanadenw janfa de quoi a banna ayiwa Kajali Dega Jabate association 17 millions de consommateurs an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn an y'i wele nana wele jaabi a bɛnna ma kosɛbɛ an b'a jigiya k'a fɔ an lamɛnbaa cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔba u ye kunnafoni caman sɔrɔ fɛn min ye consommation ale kɔni koɲɛw kan ka bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw kun sɔgɔn bɛ aw ka Jabarani mandi la ni ale ye Nef TV ye Jabarani ale ye Maliba ye an bɛ k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye ni ala m'an ka jɔnya jira n na don n'a nataw la an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni jamukan kelen ale kɛnɛ wɛrɛ kan a bɛna kibaruya kuraw lase aw ma ala ka su yɛrɛ caya. Aliba Maliyenye jibo Aliba Maliyenye Aba Maliyenye